se ka fɔ o baden bɛ yan nɔ ni sabaden ba in kɔnɔ ni kɔni faamuna hali n'o y'a sɔrɔ buwaden kun ye Lamini parce que an b'o fɔ Lamini an bɛ kuma ta a ko a ka bɔ i da ne kɔni yɔrɔ ni mama ji olu ye sa ne bɛ n ka dessin kɛ u tɛ se k'o bali ni cɛ bɛna ko dɔ la n'i y'a kelen ka siyɛ sɔrɔ cɛn dɔ b'a fɔ ala k'a ɲaga da SK Couture 73 73 21 83. Suma! Konma dene. Suma ni ta dosa. Boya. Sigaro be. Na duna ngadun. Ai na sigaro be. Aka ji duma. Aba ni ce dorosula ba shi ko ke Wa hana ma duwa kane. Sumo be. kare Sigaro mo wa ke. alhamdulillah sigoro mo ba shi ko ke aba baby ne ko ke kare Kari saba Diga kene. bashfi Sumo be. sorase Mudu wa mo. Bega kene. Ifadina. wala bere Aba. ora ji Amba kana. Baji tana. Baby. Aba. Abon je. Na ante. Duwa hana ma wa. ba shi baby ba shi ko ke Aba. aba Oro abora. Ara godala. Masih. Bismillah ai dodi. din ko ta yana kuma man no da Lamini wala. Akuma e kontina fo e boku bo kona kana chini fitini de kona foka sura kashi. Hali ka fo kina na bwana ubebe kwa mpe ka fo kina na chile we munchile skuli. Maka mkibise. kare yara ba kalama on bara nan da ciwo ne kadi ro me semaine bere ke barala 2 jours dans le bambo samedi et le dimanche donc samedi et dimanche on ne ma se ka fen ke akema non quoi c'est pour cela comme on y baby ma délai gagnon ni en profiter kan na e ba yira wala kini me no ambo ke weekend kono pour que on me se ka sigi lundi on se ka tabara yaro la ko waro ayra be barala Mais ika okuma befa. Ale to were be de baby ya. kadi okay atokote baby njanya mo godo baby de to mani wala sa ina na ya no bina to don ku ya me ga to ere fa ya atokote go amina da to ga me ta o tena musodo tena Ante. saba ora chegansa vous êtes très belle o ga ke ri ere wala sa Jinati vous êtes très belle numéré. Lamini. Na ma keni ni tu man ko kana. Ni kun te to. kari wala ko mu gera bina na yo ko Abi kuma tu gami. Ni ta fa wo joga mai. ala ti do ga me sa
On nous bara duguba de kono kan. Duguba kɔnɔna ni yan tɛ kelen ye o bila. I k'o de faamu. Kari dɔgɔyaliman tɛ i yɛrɛ b'a kalama ni mɔgɔ fɛ b'i yɔrɔ la n'i m'a yira kumakan na i bɛ se k'a yira kɛwale la an ta y'o dɔrɔn de n'o tɛ dɔgɔyaliman tɛ ne muso ka dɔgɔyaliman si tɛna se ka se e ma. Lamini wala muso kana faamu e kɔni kan ka se k'a faamu o kuma e ma se ka i waso mɔgɔ si la f'i bɛna fɔ k'i bɛ n'i waso na k'i bɛ n'i ni muso ka fɛ yira ne la wala. A tɛ ne ka dɔwɛrɛ fɔ o tɛ nɛni ye sa. N kɔrɔ n'a digir'i la i bɛ yafa ma i y'a mɛn fɛn min ye mɔgɔ sen teliya k'o kan k'i da la teliya n tun bɛ fɛ n kɔrɔ ka kɛ yan nɔ an ka se ka kuma bɛɛ ɲɛ n'a ma ɲɛ k'ale tɛ yan nɔ an bɛ se ka kuma kun tigɛ n'a nana ka bɛn n'an ye a filɛ an bɛ kuma bɛɛ ɲɛfɔ n'a ma n'a ka bɛn n'a ye fɛnɛ i tɛ nana ci se a tulo ma. O kɔni baasi tɛ Kari ne hakili la ko Buwa fatura a bɛ san damadamani bɔ. Lamini o sera ɲininkali kuma. D'accord. Dans ce cas Buwa fatura ka furu 3 4 ɲɔgɔn to. Buwa fatura ka du jɔlen bɔgɔso la o sababi ye du belebele y'a yɛrɛ bolo. Misiw ni sagaw bɛ yen nka kabi Buwa fatura fo kana se bi ma e Kari tɛ n kɔrɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ si de ma se k'a fɔ ko Lamini ko Buwa fatura ka nin to e nin yɔrɔ de ye nin ye. C'est pas parce que ko ne bɛ duguba kɔnɔ ko ne nin tɛ n fa tiɲɛna o. Bien vrai que ma maman est de la ville. An wolola duguba kɔnɔ ka mɔ yen nɔ mɔgɔ fa ta i Kari don n'a ma ɲɛ ko fatura kalo damadamani tɛmɛna san 1 2 tɛmɛna aw tun kan ka ne wele k'a fɔ an ye Lamini i nin yɔrɔ filɛ nin ye ne fana bɛ ka kɛ denbayatigi de ye n'a ma ɲɛ n'aw ma se ka ne wele k'o fɔ n ye n yɛrɛ nana voilà n'o y'a sɔrɔ n'aw ye tilanni kɛ cogoya min na aw ka nin yɔrɔ yira n na comme ça n bɛ n ta nin bila kuma filɛ nin ye i ka muso in furu k'a fɔ a ye ko du jɔlen dɔ de b'i bolo k'o village la yan o ye ɲininkali fɔlɔ ye. N jaabi kɛ. Mais Kari, je suis pas ton enfant là. Ni dɔgɔnin de i b'a dɔn o ti fɔ ne ma dɛ a yɛlɛma. Ne y'i dɔgɔnin de ye an bɔra kurusi jala kelen de. Bon, j'ai pas besoin ko ni n ye muso furu n k'a fɔ a ye ko fɛn dɔ bɛ n bolo village la ou pas. Hali n yɛrɛ tɔgɔlata tɛ n yɛrɛ ka jɔlen tɛ ne fa tiɲɛ de don. Duguba duguba ne fɛ dɛ n'i y'a duguba duguba n bɛ gosi ɲɛda la. Kari a ma se o bɛɛ ma i buramuso dɔ don sa. Wa Lamini n bɛna min fɔ i ɲɛna i tulo ma jɔ i ka lamɛn ni ɲɛ datugulen don ɲɛ tɛ i filɛ ka i da maga foroko kuma min na Lamini foro t'i bolo yan i filɛ k'i da maga duko kuma min na Lamini du t'i bolo yan Lamini wa Ala sɔn k'i bonya b'a la ne yɛrɛ t'a kalama k'e ye Buwaden ye. Dedu ya ne dusu ne ke da mu kan ita dusu ta yana n kɔrɔ tɛ yan nɔ a ka di n ye komi an ye cɛ 3 ye a ka di n ye an ka dafa 3 la an ka se ka kuma in tɔ ɲɛfɔ n'a tɛ k'i ma baasi ye an bɛ se ka place yira n'an bɛ se ka reposer cogo min na voyage sɛgɛn dɔ b'an kan hali sisan. Ka ɲɛ i ma ka siyɔrɔ d'i ma o kɔni b'i kɛ nka fɛn min y'a ye k'i nana ko ka tiɲɛ tila tiɲɛ t'i bolo yan a bɛ se ka don so kɔnɔ. Hinɛ kunu e tɛ dɔwɛrɛ ye kuma in na yan wa a ka bɔ i da. Papa, j'ai beaucoup de sommeil.
Wala ibinare. Ni yere were. Ni mu masiye. Me bina. Ki taki yere ga wada na ko fere. Aw daka dogo ni plano. Ay temena ko Ama bare. ko tenna. Nin corona na. Amiri nyena ko. Ni bla so ko ma. Haya. Ala wala. Nti nyedoya yi. Ni sababu kamate ni ɲɔgɔnna musobakɔrɔ an ka dugu la yan muso jumɛn bɛ sɔn ka ne k'i b'i jɔ ne ɲɛ bɛɛ bɛ ne dɔn dugu la yan nka nin mago bɛ min na a b'a sɔrɔ fo n'a falenna. Bina o yɔrɔ ni bɛ ɲɛ ci. Suya amagada. Taa woro bilenman dɔ san ka na di yan n b'o ɲini. Ko bilenman. Mina sa. Ahɔ. Kunu ta kun kɔrɔ la ko bi ta kana kɛ woro kɔrɔlen ye dɛ. Ɲaamɛ. I ka teliya sinon n bɛ pogo sɔrɔ e ni butigitigi bɛɛ la. Ka saga ninnu dumuni fana ka d'u ma. A ka ɲi kosɛbɛ. N kɔnɔ de maayalen don dɔɔnin. E fana ye min dun sɔrɔ ko kuma bɛ n kun. E sɔrɔ e ye dumuni kɛ k'a kɛ. Dumuni i b'a kɛ ni minnu ma. I fana sa. N kɔrɔ. Ko bɛ yen min ka girin ni nin ye. Tɔgɔ di o fana ye mun fɛn ye tuguni. E ma Lamini naka mɛn de. Lamini ko mun. Lamini na ko ye ko Buwa fatura ka du to ko Buwa fatura ka foro min to. Hali Buwa ka babi ko ka bɛɛ lajɛlen tilan. Lamini de y'o fɔ. Lamini de y'o fɔ. Lamini yɛrɛ dɔn tɛ anw fɛ o sango ma dɛrɛ ka taa se tilanni ko ma. Lamini yɛrɛ ye jɔn ye. E b'a dɔn wa? N kɔrɔ e ma min dɔn ne bɛ se k'o dɔn wa? Tilanni kuma jumɛn bɛ yan? Ayiwa. Ale ka dugubɔ kɔnɔ sigi a kɛmɛ ka hakili ɲaami dɛ. Nɔgɔ a m'a tigɛ Dawuda la n'an sigira n bɛna min fɔ a ye a yɛrɛ bɛ n'o kɛ n'Ala sɔnna e bɛ se k'i pan dɔrɔn ka wuli ka bɔ yɔrɔ dɔ la ten an t'i si dɔn an b'i si dɔn ka n'i sigi an kunna ten ko a Buwa Sara a ka fɛnw ka tila nin ka tila ta o bɛ se ka ɲɛ cogo di? A ɲɛ sɔrɔ man di tan dɛ. Ka n'a ten dɔrɔn mɔgɔ bɛ se ka n'i jɔ ten dɔrɔn k'e ye Buwa den ten. N'u ye Buwa den dugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'o dɔn. N'Ala sɔnna nin ko in an bɛ tila k'a ɲɛnabɔ. A ka ɲɛnabɔ dɛ. N'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ e k'i kɛ pewu. Ne yɛrɛ bɛ dono bilenni kelen ta parce que a ko ti ɲɛ min kɔ a laban bɛ k'o ye. A ka kɛ ten. Ne yɛrɛ ni Ala sɔnna n bɛna dono bilen kelen ta. K'o kɛ mun ye? K'o kɛ o tɛ kɔrɔlen dɔ ye de. I t'i jɔ fɔlɔ wa? I t'i ɲɛmajɔ ba? Ayiwa baasi tɛ. Maa ti ko cogo dɔ koyi. Ayiwa. Ɲɛmajɔ fɔlɔ an ka nin ko in ɲɛɲini. Dakan min nin da a to an ka dono bilen gɛrɛ. E k'i sabali fɔlɔ. N dɔn i sabali. Ayiwa. A to an ka ko ɲɛɲini fɔlɔ. N kɔrɔ. N'an y'an sigi ka kuma ni ɲɛ min b'a la an tɛn'o dɔn. O fana ye tiɲɛ. Kana girin ka ko kɛ ten a man ɲi. Ayiwa. I y'a faamu? N y'a faamu. An ka to ten. N ye n kala kɔ n y'i kɔ. Baasi foyi t'a la o diyara n ye. Saga dun yɛrɛ o fara sa ma a bɛ ka ji sigi o kɔnɔ. La chaleur là, c'est d'où le galant.
Et puis, il n'y a même pas le courant. Il faut qu'il y ait un ventilateur ou climatiseur. Papa, cette affaire héritage, tiens, on ne pas parce que c'est pas joli à voir quoi. Parce que l'autre enfant, vous n'avez pas qu'il nana comment pour parce que quand on bonne mère et gâtier. Surtout nous, on y va, on maman dit lui ça. On est bien à zéro qui a été au bal. Parce que nous lui fait il va dans les carnets. Il va donc tiens. Ne fallait plus voir. Mon lieutenant n'a pas a jelle be ka bole ambe venna maintenant fora ko ni tia badin baimbe ko be ku daka mais hal no tunya boyen dans la ça peut se comprendre ne fora fula be na uda ni tia badin baimbe ka mais bien vrai que même moment sigira du ba kono on be bangena eno o tayira ko kan yoro tala mais ko wake ni mami fam lu ka fo ku te doni o ma bo ma delige ko ma fu nyana Ibaronde ni be histoire gelene ni ba yara ma deliga ne ba kanu kwa kuma bo yoro de lawo o ko ni o tsaka ko fam de mais ki ko koroba bi no bebe ne ba don bien vrai que amasi gi village la ya no mais du ko koroba ba don ici la folie que nagata na faire justice la metanae il faut atteindre aka o ke jasi o ba nga justice bele aka sigi ni ko ni ko ni tsaka tutane nona kuno don ben yoro yirana ma ke minye ba ke no Lei papa era como na que boro de mano que boro fere ya boro ke tare no sora ya no Ante kari abeli Lamini ntinye yande ngoro kurati ganyina ko atika ete ganyina ko bebi ne musode sungu ta koy wala furu musode do hal ni ka suna ni ka farida do mais fin do be ne yi koroy I kan wodo mais kana lefe aw nana aw bolo bi nyogon kan sanga ni wati bo o tinye yande ni e flaga kuma mi fo ko e nana tinya ko kelela tinya ko kuma na ya lo ku e tinya kuma yi e kumi ni boyla mais grand frère on est né ka suna ni farida ne ni nkuli ho cho lo ku e tinya kuma yi liya danema ibini bla ibina soya ami muso nyini ka jini nti mo ka muso tata ikali yere ne made koro akana se muso bugo made Baby, et tu t'as éviter, il faut l'éviter souvent, d'accord? Il faut l'éviter. Moi le balai à netto doit aller. C'est pas comment faire ces choses-là. Voilà, papa. Et le bateau ni tu es où je râle ne souvent voilà bébé ne doit village pas bon ne mingue. Mais c'est pas grave. Dode ngadu. Koron te fen dun tay ça. Eh te madame akadu. Alors nous balader un peu. Am tanya la doni koron. Adia ba yoro jume. D'accord. Bina. Ngora. Boya. Wabi abana ko folo family folo ta si yoro den na baby Ha? Eni mu market ya mayo Amano. wati ko ni Amano. ha bismillah ko ki wara no be Ngoro. Femi masi na telia. Kanyi garati. roche Lamini. namini
ale de nana kuma dɔ la an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma. Bisimila Lamini. N kɔrɔ. Ha? N y'aw fo. O diyara n ye. N y'a fo ni bonya foli ye. O diyara n ye. N nana kunu. N m'i sɔrɔ yan nɔ. O cɛ. N ye kuma kun tigɛ n kɔrɔ Kari ye. Ne ko n ko fɛn min ye mɔgɔ sen teliya. O ka kan k'i dala teliya. O cɛ. Ne tun ye n kɔrɔ Kari ɲininka. N ko Buwa fatulen kana se sisan ma. A bɛ san damadamani bɔ dɛ. O kɛra. Ayiwa. E y'anw kɔrɔkɛ kɔrɔba ye. Bien vrai que difficulté tun bɛ famille fila ni ɲɔgɔn cɛ. O ye baw ka ko de ye. Lamini. I ti a fɔ todunkan. N ko Lamini nan bɛ an dɔgɔya de. A fɔ todunkan. Lamini nan bɛ an dɔgɔya de. I ye fɛn fɔ sisan ne tɛ min fɔ. A fɔ todunkan. A bɛ bɔ ye minɛ fɛrɛ min. N mana dɔgɔyalima na. Kumaw n'a cogo de don komi anw bɛ tubabula baara la. Tubabukanw an da bɛ to ka porokoto k'olu fɔ. Nka n'o tɛ bɛn aw ma n bɛ n dafalen. Baasi tɛ koyi an t'an bɛɛ dun. Ne ko n ko Buwa fatura n k'a bɛ san damadamani bɔ. O gɛlɛya tun bɛ an baw ni ɲɔgɔn cɛ. Gɛlɛya ta o ta a bonya o bonya o kɔni o tɛ fa den bɔ a denya la dɛ. O sabula ne ko o Buwa fatura ka se ɲinan ma. Ne kɔrɔw ma se ka n wele ka n lasigi. Ne bɛ min kalama n ba bɛ min kalama. Buwa ka furu damadamani bɛ dugu in na yan nɔ. Du jɔlen dɔw bɛ Buwa bolo yan nɔ. Wa baganw kɔni o kuma tɛ se ka fɔ. O baden bɛ yan nɔ. Ni sa baden ba in kɔnɔ ne kɔrɔw ma se ka n wele ka n lasigi. K'a fɔ ko Lamini Buwa fatura ka nin to. Awa Lamini e nin yɔrɔ ye nin ye. I ni yɔrɔ ye nin ye. I ni yɔrɔ ye nin ye. Ne ko n ko n kɔrɔw ma n wele. Ne yɛrɛ bɛ wuli. N bɛna se n kɔrɔw ma. O sabula kunun ni bi baara tɛ kɛ anw bara. N ko n bɛ n profiter o la. Aw buramuso fɛnɛ ka na a yira o la. Ni n ka bebi nana bebi bɛ yan nɔ. Comme ça n bɛ fɛ aw k'a yira n na. Aw jumɛn ni jumɛn ne bilala ne ɲɛ tiɲɛ la. N ba bɛ ka n makɔnɔ duguba kɔnɔ fɛnɛ. Ni n taara n bɛ taa compte rendu k'a ye. I ye kuma mɛn. N y'a mɛn. A fɔ Lamini foyi t'a bolo yan. Ayi e ka taa kuma kɛ ten koyi. Foyi den kelen a tɛ di Lamini ma yan. Hali meseli nin a den kelen Lamini tɛ bɔ n'a ye. Yanni e ka sabali. Sabali kɔrɔ ye wa n kɔrɔ. N bɛna min f'i ye. Lamini yɛrɛ ye jɔn ye. Parce que o ɲini k'o dɔn fɔlɔ. Kana girin ka kuma ten. Tɔ. Parce que Buwa fatulen kana se ɲinan ma. Komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min. A bɛ san caman bɔ sa koyi. Kabako don. Yanni Buwa ka fatu. Lamini tɔgɔ tun b'an ka du kɔnɔ. A tɛ yen. E ye Lamini tɔgɔ mɛn. A tɛ yen. A nana fɔ an ye don ɲuman k'a fɔ an dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen k'o tɔgɔ ko Lamini. O bɛ yen. O tɛ yen. O ye kelen. A fɔ kelen. Kelen Gale. A filanan ye jumɛn ye. Buwa ka ban ɲinan y'a san joli ye. E ma na. E ba ma na. Maa si ma na. Fɛn bɛ pan ka bɔ sanfɛ ten k'i cun. Ko foro bɛ bɔ a bolo, saga bɛ bɔ a bolo, fɛngɛ bɛ bɔ a bolo, an bɛna tila. Est ce que ni a man kɛnɛ wa? Lamini ka kɛnɛ. Cɛnni man kɛnɛ. Lamini b'a tugu de. Kabi Lamini y'a mɛn ko ne ko n bɛna motobani san. Lamini tulo donn'o la b'a dɔn a y'o a to duguba kɔrɔ ye k'o mɛn parce que bi diɲɛlatigɛ ko foyi tɛ dogo. Ne ka moto sanni de ma bɛn Lamini ma Lamini bi tɛ a dɔn fini lajɛ. E ka sabali. E ka sabali hali bi ko nin bɛ kɛ ni ɲɛmajɔ ye. Ni kɔni faamuna hali n'o y'a sɔrɔ Buwa den kun ye Lamini ye parce que an b'o fɔ de. Parce que foyi t'a yɛrɛ ne la k'a fɔ Buwa denkɛ ye Lamini ye. Mais hali n'o y'a sɔrɔ Buwa denkɛ kun ye Lamini ye. N bɛ fɛ ka min fɔ Lamini ye
anw fɛ yan an fara tiɲɛ tilanfɛn tɛ tilanfɛn tɛ ne kɔrɔ ɲaw ka kuma mɛn nga a t'a bɔ ko ni buwa fatura fo ne ka kalan bila ka na ko ne bɛna ba sanga fo la aw ye ne kɔrɔw ye aw sera ka ba suturali kɛ ka ban ne ba y'a ka filiya sigi duguba kɔnɔ bien vrai que aw ba ma ne ba kanu mais aw kana aw ka bila u kun na k'a fɔ papiyew bɛ yen nɔ ne ba ka furu papiyew bɛ yen nɔ wa n yɛrɛ nana n kɔrɔw ne tun tɛ fɛ a ko ka kɛ mankan ye ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ o de la n nana n'a ye hadamadenya la kari e ka moto sanko a tɛ foyi tiɲɛ ne ye ne bɛ baara la ne bɛ dɔɔnin sɔrɔ nka o tɛ ne fa bɔ n faya la ne nana n yɔrɔ de demander n fa ka sɔrɔ la i y'a faamuya n'an bɔra yan nɔ komi aw tɛ fɛ ka lamɛn hakilisigi la ne bɛ taa dugutigi bulon na wa ni dugutigi bulon m'a ɲɛnabɔ je vais saisir la justice nin ko in f'a ka da kɛnɛ kan de Lamini ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan n kɔrɔ i hakili sigi nin to ne bɛ nin yɔrɔnin ɲɛnabɔ i hakili sigi i m'a fɔ i bɛ taa dugutigi fɛ yen o tɛ ma bɔ i da awɔ kɛ i tilala ka fɔ tuguni ko i bɛ taa wisisi wa wisisi da don fɛn min ayi ne ko aw tɛ ka sɔn dɛ n'aw ma sɔn n bɛ taa dugutigi bulon na n'aw ma ko ɲɛnabɔ ne bɛ taa justice la a m'a kɛ dugutigi o a m'a kɛ wisisi la o i m'a taa yɔrɔ yɔrɔ n y'a f'i ye cogo min a tɛ bɔ ten n t'a f'i ye cogo min o cogo don e b'a yira an na fɔlɔ k'a fɔ i ye bɔnden e ba an t'o dɔn an n'o ma sigi kɛ aw ma sigi kɛ o tɛ ne ka ne ba bɔ buwa musoya la ni buwa t'an bɛ duguba kɔnɔ ka segin ka na parce que buwa kun bɛ taa duguba kɔnɔ o tiɲɛ mais a nali m'a fɔ an ye k'a fɔ den b'a bolo duguba kɔnɔ a ma na ni muso ye k'a yira anw na e ka n'i wuli k'i pan k'i cun ten ka na n'i ka tubabu muso ni fɛn pɛnpɛrɛnlenni ye ten a fɔ dabarabani a fɔ a b'a fɛ k'an ka fɛnw suɲɛ sa n kɔrɔ aw ka dɔgɔyaliman kana se ni muso ma ne ne ni aw de ye ko ne y'a gosi wallahi nɔgɔ n bɛ ko yira nin na a ma sigi nin tɛ to tan nɔ a mana kɛ cogo cogo justice bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la fo ne ka nin ko in sama ka se a dan na bi taa wisisi la nɔgɔ n bɛ ko da ɲini ka n ka sigi n bɛ fɛn kɛ nin na a ma sigi n kɔrɔ o to ne ma Lamini kun na waati a y'a ka jama kɛ ne ko n bɛ sɛ bilenman ɲini dono bilenman dɔ ɲini k'a ko dafa nka komi Lamini nana kɛ tan b'a kɛ sɛfin o b'a ko bɛɛ lajɛlen ban pewu ni ma n bolo bila nin na o b'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ale hakili la ko an ma taa duguba ne taara siɲɛ kelen duguba a tila ka wisisi min fɔ ne b'o dɔn a ka taa a ka to yen i ka baara kɛ ayi o kɔni o tɔ ma se fɔ ma n kɔrɔ i ka baara kɛ Lamini a hakilila ye min ye a bɛna sɔrɔ o tɛ quoi i ka baara kɛ Suma tɛ wa ka taa Awo sɛ suga jumɛn Ko finma. sɛ finma dɔ kan ka sɔrɔ n bolo n'o taara a bɛ se k'a b'a kɛ daraka ye jɔn b'a dɔn daraka an b'o di jɔn ma wa ko don o don diya bɛ ko kura de cɔ ni yɛrɛ to ni ko ne finma kɛmɛ fila don a y'o de d'a ma o kuma aw deli ka siɲɛ san e bolo de bina ka sɛ san yɔrɔ tiɲɛ ye wa an tɛ taa ko n b'a fɔ a b'a mɛn an taa ni cɛ bɛna ko daminɛ tuguni n'i y'a kelen ka sɛ sɔn dɔrɔn cɛnni dɔ b'a kɔnɔ ala k'a ɲɛ ka d'a ma
sɔrɔla yan cɔ ni ne don a bɛ se ka taa aw ka baara la n ka giri d'a ma a ye taa fo tan wa yɛrɛ bɔn e Lamini n'i y'a mɛn i bɛ na k'i bɛna na i ɲɛ don an ka tiɲɛko la yan o y'a sɔrɔ i bɛ nin na de bi e bila sugu bila yɔrɔ la hali t'i ni makara wa hali hinɛ t'i minɛ i musonin yɛrɛgɛbɛ n'a sɔrɔ k'o kɛ n ka tiɲɛta muso ye Baby. Iya, Papa. Saya ni balik. Mula duduk di belakang belakang. Baby, menu kesa. Eh. Sometimes bebe kayo, no? Nunu aku mana beba? Papa mbila. No, mana di dalam. Iya mudui na to. Mafui ni. Kulin mo kasi sinoko ma. Nebe kele di ya. Nebe kele tane di mo ya. Papa ke. Ali ka tinye ko kuma yin na ngasi. Baby, nense ka blate no. Nisra ni no ne. Kasira. Sibela nisra. Musko mo ko flo so fe be ma. Ai. Papa bi gane lesra ne. Ifardu mankala. Mila. Kuroli titansa. Baby. Goro nunu ka duduk dia sega samboli. Finalement nebe tane ni juste. Ai. Eh papa, emne fara koi. Mumila. Ha? Baby. Papa. Oi. Papa. O balima ube nyobonye nyinina. Papa. Allah. Ko sabu ke chinye ko kele. Ko sinyima ube nyogon fagala. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabade ma ukana fara fara. Begeji jasinji ma ukana fara. O debi na sababu juguye. Ala kan kisi sababu juguma. Jigi chinyana, jigi chinyana badenu. Mali kwalo bali malu jigi chinyana. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabali mau kana fara. Ko sabu ke chinye ko kele. Ko sinyi mau be nyogon fagala. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabade mau kana fara fara. Begeji jasinji mau kana fara. O debi na sababu juguye. Ala kan kisi sababu juguma. Jigi chinyana, jigi chinyana badenu. Mali kwalo bali malu jigi chinyana. Ko sabu ke chinye ko kele. Angaji jabali mau kana fara.
jigi cinyana jigi cinyana badenu mali kono bali malu jigi cinyana ko sabu ke cinye ko kele anga jija bali mau kana fara